Kada dunia marabaga kulu ka kofoliw n'u ka wulikajɔw kan ka ɲɛsi Uganda jamana ma u ka ɲangili gɛlɛnw tigɛlenw na lutika jamamɔgɔyaw kan. Jamana ɲɛma Yoweri Museveni tun ye laɲini kɛ wasadenw fɛ avril kalo tɛmɛlen tile 26 waati la ko u ka dancɛ bɔ danfaraw kan lutika jamamɔgɔya ani u cɛla kafoɲɔgɔnya waleyaw kan ma ko lutika jamamɔgɔya tɛ ɲangili kunbɔ ko nka ni I minɛna a kafoɲɔgɔnya waleyaw la ko ɲangili kan ka boli o mɔgɔw de kan. O wele kan in lamɛra kosɛbɛ wasadenw fɛ sabila wasadenw ye bayɛlɛmaliw kɛ ɲangili sariyaw kisɛw la min lakodɔnna AFP kunnafoni dilaw fɛ. Olu y'a jira k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye lutika jamamɔgɔ ye nka ne kafoɲɔgɔnya siga tɛ I kan I ni I ɲɔgɔnna si kelenna wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la ko o tɛ ɲangili kunbɔ. Jamana min kɔnɔ lutika jamamɔgɔya kɔnnen don a waleya ɲangilen bɛ ni I si dan kaso ye. Ni ɲangili ninnu bɛ senna kabini Uganda jamana bɛ Angleterre ka kansunya kɔnɔ wagati min na n'o ye kabini colonisation kuma. Wasadenw ye ɲangili waleya dɔw latigɛ jamanakuntigi ka laɲiniw sanfɛ. O ye k'a fɔ ko ni I ka ɲangili kɔfɛ I seginna a waleya kan tuguni awa ko o kɔni la k'i bɛ faga ko fura to o la. U ye taabolo minnu fɛnɛ bila sen kan ka kɛɲɛ ni lutika jamamɔgɔya ye yakubaliw ye. O fɛnɛ kɛra jɔrɔnakoba ye hadamadenya hakɛ sariya lafasalikɛlaw fɛ duniya kɔnɔna na. Sabila ka kɛɲɛ ni u ka sariya ye mɔgɔ o mɔgɔ ni I minɛna k'a fɔ ko I bɛ ka lutika jamatɔndenya galabu dun I bɛ bila san 20 kaso la. Ni ye kulu fɛnɛ ye o kuma na u bɛ dansigi kɛ I ka baaraw la san 10 ɲɔgɔnna kɔnɔna na. Wasadenw ye latigɛli kɛ fɛnɛ minnu bɛ lutika jamamɔgɔyaw kofɔliw kɛ kan taabolo min jamanakuntigi ale bolo a y'a yira k'a fɔ ko o ye kogɛlɛnba de ye min bɛ bila jamana ka sariya sunba siraw kan ko ne kɔlɔsi ma kɛ o koɲa kan awa ko o bɛ se ka kɛ fitinɛba ye fasodenw ni ɲɔgɔn cɛla la.